Tiɲɛ, o ye dugusen ye min bɛ kilo 60 ni Bobo Julaso ye. Bi tarata min an sera ye, o y'o ka lɔgɔlon ye. Dugudenw bɛɛ y'o yɛrɛ sɔrɔ sirabada la. Mobiliw bɛ baw jigira, sagaw siri sirinin o feereta tomuso bɛ yiranna, yuguyugufaniw bonni bɛ ni mɔgɔw b'a wolomana. An nakun tiɲɛ, o ye ka se ka se o ka sanu bɔyɔrɔ nin na. Galen sanu tun ye tana ye o dugulenw ma, nka bi kanbelew wulila k'o yɛrɛ timinandiya k'o tana wuli. Dirisa Watara min san bɛ taara bi san 35 la, ni muso saba ani den 9 b'a bolo, ale le yi o sanubɔla ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye. An tun ko an tɛ sanu baara, parce que an fɛ, o tun ko an tana de ye sanu ye. An de kɔnna ka don sanu baara nin na. Mɔgɔ nana ye, an bɛ taara ɲɛfɛ dɔɔni dɔɔni. An fana ye mɔgɔw sama sama ka to ka don a la. Kuma kɔrɔ lo, n'o tɛ, tiɲɛ kɔrɔ tɛ. A ka lu kɔnɔ diya dan lo. A kɛlen ka sangaso jɔ, mobili kurakura b'a bolo. Sanubɔ a y'ale lafiya ka dugu yɛrɛ lafiya, a ta fɔ taara. Mais bi, en tout cas, sanu baara la, alhamdulilah, an bɛ Ala tanu kosɛbɛ. An ye lu lɔ Bobo ka R plus 1 lɔ la Bobo fana. N'i sera yen, i bɛna fɔ en tout cas yan kɔni foyi ma kɛ. Ɔhɔn, an ye ko caman kɛ. An ye ko min kɛ, a ka ca, a yɛrɛ tɛ se ka fɔ. Location bɛ yen, sirada la magasin bɛ yen. Ni kalo sara, an bɛ fɛn minɛ. A bɛ se ka joli ɲɔgɔn sɔrɔ ten san kɔnɔ? Bon, an t'a nin jate tɛ se ka k'a la. San dɔ a bɛ se ka ɲɛ, i yɛrɛ bɛ se ka 20 millions ɲɔgɔn sɔrɔ san kɔnɔ. San dɔ fana, n'a ma ɲɛ, i bɛ se ka 13. An bɔ ni Dirisa fɛ, an b'an kunsin sanubɔyɔrɔ nin yɛrɛ la tigitigi. Jama baden bi yan i n'a fɔ lɔgɔfiyɛ fani fara faralen n'a nɔgɔninw b'o o kan na. N'i ma filɛli kɛ ka ɲɛ, i ti dɔ yɛrɛ ɲɛ ye Ala ni sanu dingɛ poussière fɛ. Burkina Faso, bɛɛ b'a lɔn bi ko sanubɔyɔrɔ ninnu, olu kɛra lakanabaliya yɛrɛ sigiyɔrɔ ye. O kosɔn, yan yɔrɔ la, o y'o yɛrɛ labɛn ka se ka o ka baarakɛyɔrɔ nin lakanda. Dawuda Watara, o ye sanu sɔgɔla ye. O bɛ yɔrɔ lakanda cogo min, a b'o ɲɛfɔ an ye. An fɛ, an y'an ka baara organiser dugu nin na. N'an ye yɔrɔ déclarer kura ye, an yɛrɛ de bɛ taa lɔ ka yɔrɔ dilan n'u ɲɔgɔn cɛ fadenya la, se ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ a la. An fɛ yan, an ye mɔgɔ damani sigi. Ni mɔgɔ kuraw bɔra yɔrɔ wɛrɛ, ni yanni a bɛ don fɔlɔ site na nin, an b'a a lɔn ko mɔgɔ kura don ou bien a tun tɛ baara kɛra n'an ye. N'an bɔra o kalama sisan, autorité bɛ yen, an ni gendarmerie baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an b'o wele ka kuma o fɛ. Mɔgɔ dɔ b'an fɛ yan, an t'a lɔn ɲɛnama wa modèle fana, an bɛ enquête kɛ a la. N'a ye mɔgɔ sɛbɛ tɛ, an n'u yɛrɛ b'a minɛ ka taa di o ma. Sanubɔyɔrɔ la, sababu ɲuman yɔrɔ lo. Dɔw bɛ dumuni feere, dɔw bɛ kafe feere, dɔw yɛrɛ bɛ butigi feere. Isa Gansore, n'a si bɛ san 33 ra bi, a bɔra fo Wayiguya fan fɛ ka n'a yɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ sanubɔyɔrɔ la. Ale kunna ma diya ka sanuba sɔrɔ ka kɛ nafolotigi ye, a y'a ta kɛ dumuni feere ye. Bien, chaque jour, aujourd'hui, on peut avoir au moins 15 000. Bon. Bi bi in na, lon o lon, an bɛ se ka 3000 sɔrɔ. Tuma dɔ, a bɛ tɛmɛ o yɛrɛ kan. K'a sɔrɔ fɔlɔ la, an tun bɛ se k'a sɔrɔ 30 000 fo ka taa se 40 000 ma. Nka sisan, baara ka suma dɔɔni. N'an b'a la dari a ka segin ka na i n'a fɔ fɔlɔ la. Donc, on prie que Dieu fait que ça revienne comme ce qui est passé. Anw kɔni b'a ye ko jama falen don bi tiɲɛ sanubɔyɔrɔ la, nka kanko si t'a fɛ. Min bɛ dumuni feere o yɔrɔ la, ale ka sɔrɔ dɔgɔyara. Ne ka tuma dɔ, i bɛ se ka 2000 ɲɔgɔn sɔrɔ, mais waati dɔ an tun bɛ feere kɛ tile kɔnɔ, i bɛ se ka 9,000, 8,000. Mais sisan a bilama, an b'a la sutura la. Kunu, ne yɛrɛ dɔnna ni 2500, parce que jama lo dɔgɔyara. Mɔgɔ bɛɛ bɛ boli bɔra lini kuraw dayɛlɛra. Gawa bɛ ni Josɔn mara la, samaya lɔ bɛɛ basiman bɛ don yan samaya na yan lɔ ka fisa mɔgɔw fɛ. Sanubɔ tiɲɛ lo, sanubɔ nafa b'a la, nka Dirisa Watara fana b'a yira an na ko deguw bɛ sɔrɔ a la wagati bɛɛ. Fɛn o fɛn min ka ɲi, tiɲɛni b'a la. A tiɲɛni yɔrɔ nin, dingɛ ninnu baara nin, denmisɛnw dɔ, tuma dɔ, dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ sa a kɔnɔ. Tuma dɔ, dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ ben ka ma dimi, a bɛ taa fila kɛ. Et puis a b'an ka yɔrɔ nin milieu nin, foro nin, yɔrɔ min sanu bɔra nin, foro, foro tun don, a bɛɛ sɔgɔ sɔgɔra. Jean Noël, ale ye banabagatɔ ye. Se t'a ye ka taa sanu bɔ, se t'a ye ka sɛnɛ kɛ. Ale kɔni fɛ, sanuko min donna tiɲɛ, a ye sigi gɛlɛya o bolo. Parce que bi bi in na, ni sanu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, i tun bɛ fɛn min sɔrɔ duuru, o tɛ sɔrɔ tuguni. I ka 20, 30 bɔ, n'o tɛ, o fɛn tɔgɔla tɛ se ka sɔrɔ. Fɛn fɛn bɛ yen komi feerefɛnw, ale fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ. A sɛ lo, ba lo, saga lo, A foyi le tɛ se ka sɔrɔ tuguni sɔngɔ lɔgɔma na. Donc o yɔrɔ duɲɛ bɛ gɛlɛya, a vie bɛ gɛlɛya tuguni adamadenw ma tuguni. Bon, sanubɔ fanga tɛ bɛɛ la. Bon, n'a don kɛra ta tuguni, sɛnɛko bɛ gɛlɛya tuguni. Ala ni sanu baara sababu ra, tiɲɛ a bɔra yɛrɛ la. So ɲumanw bɛ yen, mobili ɲumanw bɛ yen, sifinw olu nusɔn ka di. Ni tun ye Alidu Wedrago seginni ye ka bɔ tiɲɛ, VOA Banbara tɔgɔra, Bobo Julaso.